Okay. Ake to de. An sɔgɔma kɔkɛ. An b'a ni sɔgɔma. Restira. Aba. Te. O kun bɛ bɛna bɔ de yan. Awɔ, n bɛ taa n ka ci dɔ la. E bɛ taa min? Mɔgɔ bɛ mɔgɔ ɲininka i taa yɔrɔ la wa? Oh, yafa ma kɔkɛ. Ah, ma dabɔ kama. Te. O kuma an tɛ tile la dun bi yan. I ko mun? N tɛ tile la dun bi yan. O kuma ne ye wari min d'e ma o kɛra cogo di? Kɔkɛ depuis kunu wari banna koyi. Ko wari ka ban kunu? Depuis kunu o wari banna. Cɛ. N'a ma ko jateminɛ a ma nɔgɔn dɛ kana miiri k'a fɔ ko nin na kana miiri k'a fɔ ko warimuguba in dalen bɛ ne bolo so kɔnɔ. Kɔkɛ 400. 400 ka dɔgɔ de. Dimanche doyaba in na 400. Hey, sabali koyi an ka ɲɔgɔn lajɛ ɲɔgɔn fɛ koyi e tɛ min kalama wari bɛ yɔrɔ min na bi a ka gɛlɛn a ka gɛlɛn ni kɔnɔ si ye f'i k'o dɔn ni 400 ka dɔgɔ e ka t'i bolo don tasuma kɔrɔ tan bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko sogo kalamani kɔni dalen don yɔrɔ min na a dalen bɛ kun dɔ da la n'i ye e ka sogo kalaman ta ka bɔ tan i k'i bolo d'a nɔ la i b'a dɔn ko fɛn dɔ bɛ yen wari ka sɔrɔli ka gɛlɛn bi koyi. Yafa ma kɔkɛ yafa ma ma dabɔ kama. Ni hakili to yɔrɔ la an tɛ jigin ɲɔgɔn na o n'i ye min d'i ma don min na o minɛ i y'a faamu. I ma dɔn kɔkɛ changera sisan dimanche fɛ maa min tun bɛ 2000 4000 di ne ma ne ka tile latobi bi 400. Nin ko in bɛ nin ɲɛɲini n bɛ n bolo da nin ko in kisɛ kan nin tɛ se ka ta ka ne to tan cogo si la walayi ka ne dege ko duman na ka tila k'a fɔ k'e b'o tigɛ ne na kɔkɛ ɲɛna k'a ye ne ta cogo min na k'a bɛ ne bila ten yan a ma daminɛ fɔlɔ nin kelen kɔni nin tɛ ban ne tɛ bila ten manamana ko la walayi ala de. Paratutu ne y'a fɛ ɲɛna n'i ka nafi gɛn ka bɔ an kɔ i bannen do de ma ala an ka gɛn ka bɔ an kɔ i ka nafi to ne ma ban bi an sigilen bila ka nafi kɔnɔ yan nɔ nafi yɛrɛ halisa ka nin ko sumaya ba ninnu ma la nafi yɛrɛ tɛ fɛ ka changer abada nafi yɛrɛ ka ko bɛɛ de ka suma a ka ko bɛɛ de ka suma n'a dun mana nin se in na kɔni mɔgɔ da i se yɛrɛ a jo bɛ la ne ma la ne n'a tɛ ɲɔgɔn fɛ parce que e dɛsɛlen tɛ ka gɛn ka bɔ an kɔ ne mɔgɔ foyi tɛ nafi la depuis n'an bɛ bɔ a gamisɛn ka so dɔ in kɔnɔ a ka ko bɛɛ bɛ tan adamadenya de ma nɔgɔ o tuma e gulɔ bila fɛn ma ye mɔgɔ ma koyi ne y'a bila mɛnna a barika ala ye ni ko ma kɛ ko tɛ dɔn walayi ne tun ma gulɔ bila sisan b'a sɔrɔ gulɔ ye ne siginɛ den bɛɛ fara fara gulɔ de ka ɲi n ta yɛrɛ natɔ taa dugusago in yɛrɛ natɔ yan n b'a ni tile sa i yɛrɛ fɛnɛ o tuma yɔrɔ dɔ bɛ yan sunkuruba suruni kan jumɛn bɛ e yɛrɛ fɛnɛ depuis kuma jan an bɛnna fɛn kan ni y'a semaine kelen de an bɛnna fɛn kan i bɛ tila ka na retard la tun Paratutu i tɛ kuma nafi fɛ an ka taa ne fɛn bɛɛ fɛn ɲɛna nafi ko in na n ka nafi gɛn ka bɔ an kɔ ne kɔni tɛ dɔ yɔrɔ la sen tɛ ka da n kɔ dɛ nafi ye nin kɛ buwa gamisɛn ka yɔrɔ dɔ la o de kama buwa gamisɛn yɛlɛmɛna a ma sɔn k'a yɛrɛ yira an na ale kɔnɔ ko fɛn bɛɛ bɛ kɛ sungurubaya de la a ma se o yɔrɔ la ne i ne bɛ tɛ kelen dɛ an tɛ kelen nafi an tɛ kelen dɛ a ye sabali an tɛ kelen maram e k'i bolo da i dusu la i y'a faamuya nin ko in na mɔgɔ b'i bolo bɔ kunatɔ bolo ka sɔrɔ i ma kɛ ni kɛlɛ nafi ni ko bɛ tango cogo de la i delilen don e ka bɔ an kɔ an bɛ taa an ka sira fɛ ayi parce que ne ta kɛ kun tɛ kɛlɛ ko ye parce que maram ka kuma dɔ fɔ o ye tiɲɛ e ka nin comportement ninnu filɛ ni nafi tugura an kɔ ka taa buwa gamisɛn fɛ walahi a tɛ sɔn an ka don a ka so kɔnɔ ne de bɛ buwa gamisɛn dɔn ne ye wari min don so in na batara ko tɛ dɛ a bɛnbakɛ ɲɛna de n ye kɔlɔkɔlɔ miliyɔn caman bɔ ka don i b'a kalama i ko cogo di nka miiri bɛ ko dɔ de la komi ne filɛ yɔrɔ min na bi dakabana bugutugu de ɲɛbɔlen bɛ n fɛ ne cɛkɔrɔba ye o tɛ tiɲɛ ye wa n'i ye denmisɛnnin bulani dɔ sɔrɔ sa n bɛ to ka ko kɛ ka n ka si o b'a diya dɛ yɔrɔ nka n'ala sɔnna ma n bɛna fɛɛrɛ dɔ tigɛ komi dɔ bɛ yen nɔfɛ n t'a dɔn ni maa ɲɛnamaba de don n'a nana a tɛmɛ a ko k'a bɛna n sɔrɔ chantier la i b'a ye sisan ala tɛmɛ o ye kabako da ye dɛ aw m'an bɛɛ tɛ mɔgɔ kelen de ye e ye gulɔ min na ne ye sunguruba ye Mariam ye sunguruba ye an bɛɛ bɛ baara kelen de la i bɛ se k'a fɔ k'i ni Mariam ye kelen o bɛ bɛn ma mais e ni ne ye kelen
kana ka fila fo dɛ e ka la nɛgɛ kelen mun nɛgɛ kelen e bɛ gulɔ min an bɛɛ ɲɔgɔn na maki de an ye ɲɔgɔn dɔn maki kɔnɔ dɛ mais an tun tɛ baara kelen kɛ i ni madame de tun bɛ baara kelen kɛ mais e de tun b'an ka mission ɲɛnabɔ bon ne mɔgɔ foyi t'a ka mission na o bɛ kule ye bi i kana na fɔ k'i ne mɔgɔ sugu kelen dɛ i y'a mɛn ne tɛ gulɔ min ko kuma la mɔgɔ si kana ne ka gulɔ min ko kuma fɔ ni mun y'a fɔ sisan nɔ ni ba caman bɛ sa ɲɔgɔn na yan non e ka ne lamɛn sa kɛlɛ kɔrɔlɔ i kelen ka tɛ ka suguba kɛ ne t'a la bilen dɛ i y'a mɛn kuma dɔ la e fɛn dɔw bɛ ŋa dɛ awɔ e tiɲɛ a kɛ ala kama kuma tɛ ne ni Mariam cɛ bari ne b'o dɔn o bɛ ne dɔn an bɛɛ ye jogo kelen Paratutu e ka kɛ ala n'a kira kama ne n'aw fila an bɛɛ ye mɔgɔ kelen de ye Mariam e k'i dabɔ kuma in na bani ne bɛ kuma dɔn wa ne bɛ kuma kɔrɔ dɔn a tɛ k'a fɔ ne k'ale ne bɛɛ ye kelen ye o bɛ kule Mariam changera pewu mais e Nafi filɛ changement dusu yɛrɛ de t'e kɔnɔ ne b'i ŋaniya dɔn koyi i tɛ fɛ ka sa sunguruba in na n'o bɛ kɛ an ka kɛ dangaden Paratutu n'i ka kuma fɔ Paratutu an n'a sara sunguruba e somɔgɔ de don wa Mariam i jɔ an ka kuma fɔ dɛ i ye i fɔ ne de anw ye maliyɛnw de ye an tɛ kelen ye n bɛna min f'i ɲɛna Mariam i fana bɛ mun de kɔ de fara den n'a ka kulokɔrɔ ko mɛ n'a ma ɲɛ k'i ko k'a ka bɔ a kɔ fara la quoi a n'a ka sira n'an ka sira a wuli an ka taa i bolo da ye dusu kan ne filɛ ne n'aw bɛɛ ye mɔgɔ kelen an bɛɛ ye fu ni safinɛ de an tɛ se ka taa ka ɲɔgɔn dan sa ne tɛ mɔgɔ kelen kɔni fɛn Nafi ne ma ba i ka kuma ma ne fana bɛ kuma kelen f'i ɲɛna n'i bɛ sɔn ne ta ma ne m'a fɔ an ka fara pepewu nka Buwa Gamisa ɲinini ne bɛ e deli e k'i sen b'o la ne bɛ taga ɲini ni ne n'a ye ɲɔgɔn ye ne kɔni t'i janfa dɛ n'an ye ɲɔgɔn ye n'an bɛnna fɔ la ne bɛ t'i ɲini i kelen tɛ taa ɲini dɛ an fila bɛɛ de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ an saba de bɔra ɲɔgɔn kan i delilen don bani Buwa Gamisa an saba de gɛn normalement n'an bɛ taa ɲinini kɛ an saba de kan ka taa ɲinini kɛ an tile somɔgɔ Buwa Gamisa dun awɔ d'accord on a la sɔnna n bɛ miliyɔn fila envoyé ma quoi awɔ n bɛ miliyɔn fila envoyé ma awɔ problème foyi t'a la e bébé awɔ Paratutu ne sɔnna e ka kuma ma Mariam yɛrɛ e yɛrɛ ye hɔrɔn kolon de ye ne yɛrɛ fila bɔra k'an bɛ ka taa Buwa Gamisa ɲini depuis e Paratutu ye dɔrɔn e y'i faran ka bɔ ne la bi y'an bila k'e kɔnɔ mɔgɔya tɛ kɛ nin cogo la tan dɛ Nafi adamadenya tɛ don kelen ye dɛ bi m'an bila ɲɔgɔn fɛ koyi an sɛgɛnnen ta in na ni kuma in ka ɲi tan Nafi an ma wolo ɲɔgɔn fɛ dɛ depuis sisan an ma wolo ɲɔgɔn fɛ a to an ka taa an ka taga la Mariam n'an ka taa kan mɛn bébé ne bɛ togo de bi wallahi bilama in Allez. la ilaha illallah minnu bɛ to k'e ci ne b'o dɔrɔn de don billahi a ɲɛna n ko n'i ye dɔrɔn n'i bɛ lafiya de n'i ka nin bɛ ne kɛnɛya de go a bɛ ala ni arijinɛ tamasiyɛn fɔlɔ-fɔlɔ o ye muso ɲuman de ye i diya n ye npogotigi koyi e tɛ na donc n ka siyɛn tɛ kɔnɔ yɛrɛ la so ɲɛna sa wallahi ba bébé yɔrɔ in ka ɲi dɛ nin ye nafolo goya dɛ wa ka bon yɛrɛ de wallahi i m'a ye nin ye kɛnɛmamɔgɔw ka ɲɛgɛn ye awɔ bon o ɲɛgɛn kelen bɛ sanfɛ awɔ o de bɛ jigin ka na bila yan na ɔ dɛbɛ in dun ni gardien siyɔrɔ tɛ wa ɔ gardien bɛ si yan awɔ maa bɛ se ka nin kɔnɔ nafoloba don yɔrɔ la ten non bébé yɔrɔ ɲɛna yɔrɔ in ye dakamana yɔrɔ de ye i ma escalier ka yɛlɛ soden 7 de bɛ nin sanfɛla la a bɛɛ n'a salon so in ɲɛna dɛ a n'a ɲɛgɛn o bon ni ne ka marasi kɛra ne bɛna don nin de kɔnɔ il faut ka ɲɛ kɛ ne mana jeli de bɛ na yan kuma banna cɛ yɔrɔ in ɲɛna wala na bébé i b'a dɔn n pereselen de don i hakili b'an ka su in na sortie la i hakili b'a la kɛ ɔ ne bɛ fɛ ka taa hali la ka taa fini dɔ san yanni su in na cɛ o tɛ problème ye yɔrɔ in ye fini wari di ma awɔ i ye fini wari di d'accord mais i bɛ kun labɛn i bɛ kun bɔ nin position na nin man di n ye kosɛbɛ nin ma ɲa nin man ɲi ɔ problème t'a la n bɛ taa chapeau ɲɛnama dɔ san o bɛn nin b'a kɛ yan awɔ nin bɛ caman na n'o ka dɔn a fɔ dɛ nin ma bɔ a b'a bɔ nin ka ca yɛrɛ voilà n jɛna n merci merci ko n bɛ fɛ ka nin layɛ a diyara n ye kojugu an b'a kɛ ten yanni sufɛla cɛ n'ala sɔnna ma i jɔ k'i bila da la sinon kɛ bigo m'a to Nafi gɛnni ko kuma ye ne b'a kuma fɔ mais hadamaden i kana girin ka ko dɔ kɛ mɔgɔ la sinon e b'a dɔn Nafi tile kelen ko man diya ne ye Nafi ka kow filɛ nin ye Nafi tile kelen ko man diya ne ye Nafi tɛ mɔgɔ ye o Nafi bɛ ko kɛ Nafi tɛ foyi sara mɔgɔ la n b'o fina bébé ne kan ka fini jumɛn don su in na i b'a dɔn généralement fini de sexe ninnu de ka di ne o ye de ka di yan i bɛ cogo min na dɛ dɔ fara nin kan kana foyi bɔ a la ayi nin ye bi ta su in na ta kɔni n b'a dɔn an tɛna se k'a mɛn an ka bɔli yɔrɔ la an b'a kɛ ten wallahi k'an bɛn cɛ ka ɲi ten wallahi sinon i bɛ n bɔ n cogo la a ka ɲi kan bɛn kɔfɛ voilà wallahi nin tɛ fɛn kalama n bɛ baara da nin kan f'a k'a dɔn a bɛ kɛ cɛkɔrɔba min na ne tɛ dɛ n tɛ n ka nafolo ye
ngai be na boku kala ma ko yan tere taw so yin sa ko soro no fieno bo gamsen woni a gelara no gara ba bo wo kono ne ba bo en no ale te se ka fo kale be mona da nyela no subhanallah kafiru na to feni Allah papa ni te jiga wala koy ne be jigin yere ba kunela bar ne be bo so dom na ne fani mbay blasra kuma na ne nyina no kuma kanko ko ngana nga ko nyamina nyini ala ya ke njigina be mako patron mi yenta ko jela patron ye akume finu sanga ja me nyemba patron ga barama katugo jian ko jian na ka fe nde bo gamzeni Bois Gamze! L'exemple qui kumbira kuma bire wila. Ay kuma bitene de. Ayeli kuma sulu de bena. Ayeli kuma sulu de bena. An Bois Gamze. Eri kunu anibi. Bois Gamze ni ma finangal ni tara la harakante fara nyona. O de tabali la. Wa ala sago isago ne globe la. E ma foko ne tege fe. Bara tu te komu? Ne globe la. Kai globe la wa. Globe mi kante. Ala sago ifene sago ne bora sunguru bayala. Aya le ma bebla de. Doni boala de. Madame. Ay don ne boala. Al samuru muru ma no fe. No koni. No fore yana be dawla. Yete burum sila ne na u be fiene ne do. Bois Gamze. Al te premier kuna ma ne ta mi bli. Ikali. A ben ala na kira che Bois Gamze. A ben ala na kira che wallahi. Gulomina be se ka gulob late. Ana kira moro sona bomi. Ne ba inga. Asabana nu. Nafia. Nafite mo yana ma Bois Gamze. Angani amai. O tere ne a genga bwa wanga ka bwa ngo mo ko sabaje manji. Mo ko sabaje mandi. Aw bid ni jogo kele. Sunguru bay ale sunguru bay. Ni gulomina yi. Ayi, nenu te jogo kele ne. Tieno ame ko kele nge. Me anga bara o te kele ne. Olube sunguru bage ne be gulomi wala sago isago. Ne gulobla. Ne ma fe ngone falena. Jogo korote ya. Mba ke nyaaje. Ngumena songorote kinia. Nyaaje. Akai. Era te fado ngodo. Akai sa. Ne ka don ka foko bay ka keta dabla. O asabana yi mi yere. Ato Nafi tedi. Ata wuli kana. Ale kama ne bi se ka kaufe. Ne le ya je ka foko be bora ajugola. Ale surba dabla ni ya dabla e fona gulamin dabla ne ba afra yonga o ma e muso de nafe wa e mu de nafe aye nyoko soro luase ko na ko mo yate o ne mo tene lawa ne farkolo kuma ko misanu me ala jabi ne be teme ali mo tene nyinga ko mumbi ku o mo tene la na mo ko benena ni ko mi o de be kew Bois Gamze ngati fe se ga ko ne ti taroshi na ta na fi no fe na ta no fe na sa no fe na aya toy asante kele go sa lexe ni kele bebe na fi na no fe o ga no maram na ngata na fi ni ngana imiri de ye chama fo de ni manya kibe kalawanchi boga bi iba bi ne fo ga boga kalawanchi na fi de kalawanchi mo ga ta na fi ni ngana orela na fi de kalawanchi ata no maram na ngata abawul ko malangula be nyala ba neta kele kamana ganda bi koy tellement que ne ko na fle ni miri chogo ta do badaro mais ala ka mo ko nyumante ba mo ko ni fin ko ni bi senga wallahi do be nyayma mori ke ko ne ma ko ni chefan ko ne sera ka ni chefan mina ko ka ci dankuna ko ne de nyuma be boss kelala abena nyuma soro ba makwa ko foite ne den sor mo kom dum fene kra sababe ka mor ke la senema ne mati ko tigila kle ma delika nege ni ala sonama nene ni sefanti yango ne dangu sira do fle ya dangu tete me yanka ala ka saraka minale mo lan ko join kalawanchi ale yo kalawanchi mo ya daviri gordon dalare ane be no danga du ne tara ala yin kunye sinema tumna umurum na yin fere ka buri kana ile ma famara po bela be u be no fe iba ku masa tu buri iba ku bora sambe ka tuni u turo na bene ka duko nama ndio sawa wallahi ala be mo ke ko di ma kuma ro de ne taro ne be ni genga bongo tumna wo cheni fleni o ne re terge de gui
ne n'o fa bɛɛ tun bɛ manamana ko kan an bɛ dulɔ min an bɛ fɛn bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ nka ne ye dulɔ bila ala ni o fa tora manamana ko la fo a dɛsɛra yɛrɛ kɔrɔ hali so min n'a b'a sara a dɛsɛra o so sara kɔrɔ fo a taar'u ka dugu la o den de fana filɛ de yala la dulɔ min ni manamana ko la dugu kɔnɔ nka a bɛ kɛ cogo di nkalon ma ɲi ne kɔni bɛ se ka u ladon n b'u ladon yɔrɔ fu bɛ n bolo n b'u ladon n'ala sɔnna ma. wala n ka telefɔni de kun tiɲɛna. awɔ an k'an bɛɛ dabila na an k'an jɔ kɛrɛfɛ an ka bɔ sira la. an bɔ sira a ko kɛ cogo di. wala a kɛ cogo la. a tile filɛ dɔɔnin. i denmuso don a nana. a ka na a bɛna tile filɛ. a bɛ mɛ jigi dalen don i kan dɛ. o tɛ problème foyi ye. a kana bɔ n jigi kɔrɔ dɛ. so bɛ sɔrɔ. awɔ n y'a mɛn. so bɛ sɔrɔ o bɛ diya n ye koyi. i t'i ka telefɔni kana tiɲɛ tuguni dɛ. ayi a tɛ tiɲɛ bilen n'ala sɔnna ma i kan wele. n'ala sɔnna n'i ye n wele sisan n'i ka numéro sɔrɔ n'a sera dɔrɔn n b'i wele. n y'a bɛ faamu. taa tɛgɛ d'i ma f'i fɛ yen. n y'a mɛn k'a kɛ ala kɔfɛ k'a jɔ n jigi kɔrɔ. a bɛ diya n ye dɛ. mɔgɔlankolon kɔni tɛ kɔni. ayi walayi mɔgɔlankolon den de don. n'o tɛ diɲɛ bɛ cogo min na diɲɛ bɛ vitesse la dɛ an dɔw bɛ tubi yɔrɔ ɲini na yɛrɛ. k'an fo k'an bɔ la fɔ n'a mɛn. Business igawani ne atentata tellement de fort la sisa meka fanta inspiration beka million lame panunga kanu ode beninka yafa masa yafa ma ala ni kira kama Nafi fini ya farama wallahi ni misara en kom gila abla film ne ngono wallahi kana ga juwa mine Nafi enani aramadi adam ne nyonga Nafi filiri an soro ha Nafi mi deli amamutu ake ala la kira kama ayo don sisenya an sabari be diɲɛ bɛɛ b'an sabari dɔn ɲɔgɔn fɛ wallahi aw bɛna ne gbɛn bi ka bɔ aw kɔ ko tɔgɔ ko an ma wolo ɲɔgɔn fɛ yafa ma sa nafi ake ala ni kira kama Nafi fili bɛ bɛɛ sɔrɔ sa yafa ma Nafi soanta ma sa Nafi nafi yafa ma diɲɛ jigi wa tɛ mun kalama fɛnɛ ani buwa gamsɛ ɲɔgɔn ye a ko k'ale tɛ so d'a ma ko f'an ka nin ɲini ka taa Nafi so an bolo sa yafa ma Nafi aw ni buwa gamisa ye ɲɔgɔn ye min an n'a ye ɲɔgɔn ye a sigilen don kɔfɛla nin na kɔfɛla an dɔ fɛ Nafi ala la kira kama don an jigi kɔrɔ yasa an bɛɛ na so sɔrɔ ka bɔ kare kɔnɔ yala in na donc ne de bɛ don aw jigi kɔrɔ Wallahi. a y'a dɔn ko ne bɛ don aw jigi kɔrɔ a bɛ ne gɛn ka bɔ nafi quoi o ko tɛmɛnen sa ake ala ni kira kama ka yafa ma han Nafi kana to bɛɛ ka dɛsɛ i la an ka sa taa komi ala bɛ deli ala bɛ sɔn ɔn n y'a mɛn a diyara n ye han ne m'a dɔn e tɛ mɔgɔ ko gɛlɛntigi o ha hɔrɔnmuso ne ɲalen tɛ dɔn jeli ye koyi a an y'a bila yɔrɔ min na an b'a ta o yɔrɔ la sisan sisan nafi ni to yi sa yafa e n'i ka burumuso juguden nin y'i ka na